Ambalima bamanankan mena Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ka taa o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali ministri min ni o ka cɛw bɛnnen don baarako ani baaradege ko ma an ka jamana kɔnɔ ka fara cakɛdaw ɲɛmaaw kan cakɛda minnu ni olu ka baaraw nu gulonnen don a ka ministriso la u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara baarako ani baaradege ko ministri fɛ ka bɛn tarata don février kalo tile 27 ma mɔgɔkɔrɔbaw olu tɔgɔlasoba kɔnɔna na Bamako. Kunnafoni di kɛnɛ a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara bolodalen minnu ni olu bɛ ministriso in bolo ani baara minnu fana ni olu sera ka dangɛnɛmaya ka walawalali kɛ olu bɛɛ lajɛlen kan. Amadu Kamara ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don. Mali ministre min ka ca bɛnnen bɛ baarako ana baaradegew koɲa ɲɛnabɔli ma. Ministre de l'emploi et de la formation professionnelle n'a ministre ye Mawlud Ben Katra ye ka sanga ni a ka baaraw bolodatogo ye a y'a kanu ka nin kunnafoni di kɛnɛ sigi yasa ka maliden bɛɛ lajɛlen na kunnafoni a ka baara kɛtaw an'a ka baara bolodalon kan min dɔ bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka baara 200 la bɛnnin na ka di Mali denmisɛnninw baara kɛ an ye consultation caman kɛ anw ani chambre consulaire n'a fɔ APCM APCAM FENAM Conseil national du patronat du Mali Chambre de commerce et d'industrie du Mali Organisation de la société civile Centrale syndicale UNTM CSTM CDTM CMT an y'olu an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara kɔfɛ recommandation dira an y'u bila an ka feuille de route kɔnɔ région si tɛ Mali la an ma deli ka taa yɔrɔ min taara Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao ni Ala sɔnna an bɛ sira la ka taa Kidal ndron de tora an bɛ taa Kidal fana ni Ala sɔnna o kadara kɔnɔ ministri an'a cakɛɲɔgɔn u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ bonɲɛ yasa layidu min tara jamanakuntigi fɛ a ko a ka se ka sen sɔrɔ yani a ka mandat kuncɛli cɛ. Président de la République Elhaji Ibrahima Keita tuma min a nana fanga la en 2013 a b'a dɔn baarako gɛlɛyaba de Mali kɔnɔ mais ale yɛrɛ y'a lajɛ ko yanni san 5 cɛ n b'a dɔn mɔgɔ caman bi bɔ école la baara t'u bolo n b'a dɔn mɔgɔ caman fana ma deli ka taa école la baara t'u minnu bolo mais yanni san 5 cɛ ne n bɛ se ka min kɛ maliyɛnw ye o ye 200 000 employés en bambara comment on dit ba 200 ne bɛ se ka kɛ ka di denmisɛnninw ma ni ne ka se ye n b'a kɛ baara 200 k'o labɛn k'o di Mali denmisɛnninw ma san 5 kɔnɔna na ministri ka fɔ la o sɔrɔla fo ka caman fara o kan ka sabu kɛ ministriso a n'a ka cakɛdaw olu ka cɛsiri ye min laɲininen don jamanakuntigi fɛ. donc ka bɔ kuma la k'a fɔ an ye chiffre minnu di an t'a fɛ an kɔni tɛ dimi k'a fɔ ni maliyɛn dɔw bɛ n ko an ma k'an ye nkalon tigɛ ou bien min dira ko tiɲɛ tɛ d'abord an tɛ se ka bila nin place kɔnɔ ka kuma maliyɛnw fɛ ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye n'an ye nkalon tigɛ maliyɛnw ye c'est comme si an y'u nɛni mais chiffre min b'an bolo maa o maa n'i ma sɔn o chiffre ma i bɛ se ka se anw fɛ e fana bɛ na n'i ka min b'i bolo i bɛ na n'a ye min b'an bolo o fana bɛ yen an bɛ se ka débat contradictoire kɛ an kɔni pɛrɛlen don an ka service fana pɛrɛlen don an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bi na baara 200 000 emplois ba 200 000 in kɔni tɛmɛna.
an be aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri Mawlud Ben Katra a ka nin kunnafonidi kɛnɛ min kɛra sanga ye yaasa kunnafonidilaw ani jamana kɔnɔdenw u bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya sɔrɔ jamanakuntigi ani gouvernement u ka baara kɛlenw an'u ka baara bolodalenw kan k'a daminɛ septembre kalo san 2013 ka na bila décembre kalo san 2017 la baara minnu kɛra a kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan. ɲininikɛlaw ka kɛnɛ min ni o sigira sen kan clinique Clémence Falo Medical dɔgɔtɔrɔso fɛ ni a kɛra sababu ye ni ka jɛɲɔgɔnya bange Mali jamana dɔgɔtɔrɔw ani Tunisie jamana dɔgɔtɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni o jɛɲɔgɔnya ye Tunisie jamana dɔgɔtɔrɔ kɔrɔba dɔ u taara ka taa foli bila an karamɔgɔba a Seydi Sheriff Usman Madani Haidara n'a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la ka sɔrɔ ka labana ka taa sigi kɛ ni centre de santé Sheriff la dɔgɔtɔrɔso o baarakɛlaw ye. Tata Touré ale bɛ o ɲɛfɔ an ɲɛna. Dr Choup kɛnɛya tigilamɔgɔ do ka bɔ Tunisie jamana kɔnɔ a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin centre de santé Sheriff ma ka kɔn o ɲɛ a tari ɲɛ da an fa ani an karamɔgɔ n'a ka denbaya kan a Seydi Sheriff Usman Madani Haidara silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔba an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Tunisie jamana kɛnɛya tigilamɔgɔ ka nin wulikajɔ in kadara kɔnɔ a tari ɲɛ da centre de santé Sheriff la baarakɛyɔrɔ caman kan ni ka tila ka ladilikanw caman di a baarakɛlaw ma u ko hakili to banabagatɔw la u minɛ ko ɲuman sira kan ka da ka banabagatɔ ni ladonko ɲuman de ka kan wa donna nataw la u ka nin jɛɲɔgɔnya in bɛna nɔba bɔ fɛn min ye kɛnɛyaso yɛrɛ cakɛlaw ye u ye wale ɲuman dɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin Dr Choup ma ni ka labana k'u ka nisɔndiyaw yira. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ ani an balimakɛ u bɔra Tunisie ka na Mali la yan an ye journée scientifique kɛ ɲɔgɔn fɛ kunun Grand Hôtel la journée scientifique bannen a nana ka na an ka dɔgɔtɔrɔso visiter. Donc visiter ni vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma ni visiter b'a permettre an minnu ye docteur denmisɛnninw ye ka kalan kɛ hali bi mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ ka expérience ɲini ka expérience sɔrɔ Mali ni Tunisie je crois relation b'a ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna donc doctorat domaine la comme Tunisie u ka plateau technique b'an ta ɲɛ kosɛbɛ donc an fana b'a essayer ka gɛrɛ u la k'u ladege pour que don nataw la an fana ka plateau technique bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ. Oui, a ye ladilikan minnu di comme a y'a fɔ cogo min na o de ye banabaatɔ n'a nana dɔgɔtɔrɔ fɛ yen sanni k'a fɔ k'i bɛ jolitaw di kan'i k'a fɔ i bɛ examenw di i bɛ banabaatɔ lamɛn parce que banabaatɔ mɔgɔ de don a degunnen don a bɛ ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ ma donc i b'a ɲini degun bɛ yɔrɔ min na k'i tɛgɛ da o kisɛ kan n'i y'o ɲɛ sɔrɔ wagati min na i bɛ se ka examenw di kɔfɛ mais ni mɔgɔ nana n'i m'a lamɛn n'i m'a ka degun faamuya n'i ye fɛn fɛn kɛ a tɛ sira sɔrɔ. Donc vraiment a y'o ladilikan de fɔ an ɲɛna o diyara an ye o bonyana ma kosɛbɛ an bɛna hakili t'o la. Bon a ye minɛn minnu ye a nisɔndiyara parce que ale yɛrɛ anesthésiste de don an taara bloc kɔnɔ a y'an ka bloc kɔnɔna ye opération na dɔgɔtɔrɔ mago bɛ se minɛn fɛn fɛn ma pour que ka banabaatɔ opérer o b'an bolo donc o la a satisfaira an fana satisfaira mais hali bi an bɛ dɔ fara an ka baara kan minɛn bɛɛ t'an bolo hali bi donc an bɛ baara kɛ pour que minnu b'an jɛ an n'ale yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o fara an bolo da la pour que toujours an bɛ se ka banabaatɔw la satisfaire. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni jɛɲɔgɔnya min n'a bɛ Tunisie jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ fan fila bɛɛ lajɛlen labɛnnen don a kan ka ba don nin jɛɲɔgɔnya ɲuman in na. Bangoni Janginɛbugu jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu collectif des associations pour le développement du quartier de Janginɛbugu o jɛkulu y'a ka baaraw nun don ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye u ka baara in nun donnen kɛnɛ kan a ɲɛmɔgɔya kun bɛ an karamɔgɔba a Seydi Sheriff Usman Madani Haidara a denkɛ Sheriff Ahmed Tijani Haidara de bolo Lutu Sidibe ale ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an wulu lajɛ. Janginɛbugu Bangoni Janginɛbugu an sigiyɔrɔ bɛnnen don commune nin ma yan nɔ an ye sigi de kɛ ka jateminɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ pour que an bɛ se ka Janginɛbugu tɔn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan association bɛɛ o hukumu kɔnɔna la an sera an ka dugutigi fɛ yen nɔ ka welewelema bila dugu yɛrɛ kɔnɔ association fɛn fɛn bɛ bɛɛ ka nin recenser dugutigi fɛ yen pour que i ka lakodɔn dugu kɔnɔ o baaraw de kɔfɛ an wulila ka se u bɛɛ ma an kɛlen k'u recenser ka se u bɛɛ ma hali minnu tɛ association n'olu ye regroupement ye an sera olu bɛɛ fana ma o bɔlen kɔ in fana an bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn dugu kɔnɔ ni hakilina ɲuman bɛ olu la dugujɔ sira fɛ dugu ɲɛta sira fɛ n'u ye kɛrɛfɛ n'u da tɛ dugu baara la an sera u bɛɛ ma pour que k'u da don dugu baara la an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan dugu ka se ka bɔ nɔgɔ la. Oui, an ye baara caman waleya a kɔnɔ d'abord baara ɲuman dɔw ye jumɛn ye parce que i b'a dɔn dugu kɔnɔ sisan an bɛ wagati min na i ko sisan maire ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ problème dɔw bɛ na kuma dɔw la bon ni
ni maire ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ problème dɔw bɛna kuma dɔw la ni faamuya ma sɔrɔ la a bɛ gɛlɛya o hukumu kɔnɔna la wagati dɔw la problème dɔw nana an ka dugu kɔnɔ dugudenw ni mairie ni ɲɔgɔn cɛ an wulila k'an jɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ mairie yɛrɛ ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ pour que o mankanw ka se ka lasa an y'o baara dɔw kɛ faut que an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan an k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka jamana nata c'est à dire que jamana in tɛ mɔgɔ kelen ta ye an bɛɛ de kan k'an sen don jamana baara la bi n'aw ɲɛ b'a la bɛɛ bɛ kan k'a fɔ ko depuis n nana ko dɔ bɔra suɲɛli ni barakasiw la c'est bien parce que an ye comité de vigilance de sigi denmisɛnninw de bɛ to sufɛ yala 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 n'u ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔ bɛ na suɲɛli kɛ ou bien a bɛna bin mɔgɔ kan u b'anw polisiw wele an bɛ boli ka na pour que k'o tigi minɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'an sigilen na sisan polisiw ni vitesse taara u taara zone dɔ de minɛ sisan u kan ka taa n'a ye commissariat la parce que an ye mɔgɔw de bila an ye comité de vigilance ni n'o ye jeunes ye olu de bɛ yaala yaala sigida la dugutila fɛ parce que polisi tɛ se k'i to commissariat la k'a dɔn ko ni zone bɛna don yan ou bien u bɛna tiɲɛni kɛ yan fo mɔgɔ de k'an wele o la sa hali bi an ka dugawu kɛ ni jɛkulu in ye ala ka barika don a la. Alhamdulillah an ka Janginɛbugu kɔnɔna la yan association caman bɛ yen minnu farala ɲɔgɔn kan sigida ka taa ɲɛ kama ani sigida juste a ka lakanda kama o la olu bɛɛ lajɛlen fana ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kɛ association ba kelen mun ka sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigida bɛ se ka lakanda ka bɔ tɔɔrɔko ma cogo min i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɔra ka o taamasiyɛn yiraw ye ani o cogo kelen sigida a bɛ se ka don da la cogo min ɲɛta bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogo min o bɛɛ lajɛlen ka u kan kɛ kelen ye ka hakililaw kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ o de kɛnɛ kan bi nka an yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni o de ye denmisɛn minnu ni o ye an ye an farali ɲɔgɔn kan ka na hakilila ta ɲɔgɔn fɛ o ye fɛnba ye an ka nisɔndiya jɔyɔrɔ ye min ye bɛɛ ka na ka fara ɲɔgɔn kan ni o ye an ka quartier kɔnɔna ye Bangoni Janginɛbugu la ka na a parrain ta k'a di anw ma ni o de ye sabu n y'o de fɔ o selen n ko de y'an ka ko de ye ne yɛrɛ ye sigida in mɔgɔ de ye wa et puis ne ye an ɲɔgɔnna de ye n'o ye denmisɛnnin min kan ka wuli ka baara kɛ aw nɔfɛ et puis an faralen don a association ninnu bɛɛ kan depuis u ma fara ɲɔgɔn kan an faralen don u ka a baaraw la o la u tilala ka bita ka an kɛ a invité walima k'an kɛ a parrain o la an nisɔndiyara an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ nin baara kura min ni a daminɛna an ka sigida kɔnɔ ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min daminɛna an ka sigida kɔnɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka bɛɛ don da kelen ka bɛɛ bɔ da kelen ka tila k'a fɔ catiri fitinin min kɛra sisan ka yira hakilila yira de don nin kɔrɔ de ye k'a fɔ ko ne na aw kelen kelen aw minnu bɛna ye peut-être ni sigida lakanali kama ni dekun ye dɔ somɔgɔ sɔrɔ walima i dɔgɔnin dɔ walima i balima dɔ ko sɔrɔla fɛn dɔ la min ye bɛɛ lajɛlen ka dekun ko ye o la i k'a faamu hakili la sabu an bɛɛ lajɛlen mago b'o de la. Kulukoro tasira siraba dilanni baara mun bɛ sen na an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi o kadara kɔnɔna na Moribabugukaw ani sira in tɛmɛbaga caman olu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔrɔtɔlen don siraba in banni na u ko sira in bolibagaw ko degun dɔw bɛ u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u dɔw bɛ tali kɛ gongonw kan u y'a jateminɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ na ni o ye ko ji min bɛ kɛ siraba kan walasa ka arroser k'o de tɛ labɔli kɛ o kadara kɔnɔna na Alhamidu Badini a n'a ka jata la Abdulaye Sogodogo wulila ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka mɔgɔw hakilinataw si dɔn an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Bon an ka hakilina ye min ye sirako la a kɔni ni sira in kɔni kun sera ka teliya ka ban a ka d'an na mais sirako baara daminɛ ni sisan cɛ u mɛnna kan surtout ka bɔ Kulukɔrɔ yan fan fɛ ka se anw ma Moribabugu yan pont filanan yɛrɛ yɔrɔ la sira kalelen don a tɛ ka bɔ a nɔ na an kɔni sigilen bɛ gɔngɔn na dɛ u tɛ ka ji funfun sira la ka ɲɛ gongo kɔni min ɲini ka n'an fa i bɛ nu fiyɛ a bɛɛ bɔgɔ ye u k'a lajɛ u k'u sen natɛliya sirako in fɛ dɔɔnin o kɔni o ka d'an ye ni sira in banna sa an bɛɛ ka lafiya de b'a la. Anw de sigi bɛ sirakɛrɛ la yan an ka nafa bɛ sira in na sabu sira in n'a dilanna a tɛ dilan mɔgɔ kelen ye a bɛ dilan dugu bɛɛ a bɛ dilan jamana bɛɛ ye donc surtout anw bolola baarakɛlaw a bɛ dilan anw ka nafa de kama mais an ɲɛ b'a la vraiment sira in a taabolo sumayara sira in taabolo sumayara bon minnu bɛ n'olu bɛ a baara la an n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na an y'u dɔw ɲininka mais anw ka baara tɛ mais wajibi n'a a bɛ k'an bɛɛ n'a tɛlera o de ka d'an fana ye an y'u ɲininka donc u ka fɔ la k'a fɔ sira sumaya bɛ gouvernement de bolo parce que hakɛ b'u ni gouvernement cɛ u ni gouvernement bɛnna min kan donc gouvernement tɛ k'a bɔ a da kan u kɔni ye min fɔ an ɲɛna mais an yɛrɛ ka calcul kunna an tun y'a jate i n'a fɔ sira sumaya de bi a bɔ mɛ olu ka baarakɛbolo la
u ka suma trop parce que an b'u lagosi tuma bɛɛ k'a fɔ vraiment a bɛ ka baara kɛ cogo min na a ka suma a bɛ hakɛ min kɛ baara in kan bɛnkan minnu tɛmɛna k'a fɔ a kan ka baara ban ka bɛn waati minnu ma vraiment baara an m'a dɔn n'a bɛna bɛn ni o ye an y'u ɲininka mun de y'o kɛ parce que an sigilamaw la a tɛ ka baara kɛ a kɛcogo la u ko non o tɛ bɛnkan min b'o ni gouvernement cɛ vraiment m'a ka bɛnkan bɛɛ waleya o de ye sira sumaya ka se nin hakɛ ma bon an ka welewelekan min ye kɔni vraiment ni défaut min bɛ gouvernement kɔni na a k'a lajɛ vraiment sira in a ka dilan a ka u ka hakɛ d'u ma u ka baara kɛ pour sira in ka ban parce que sira min a tɛ gouvernement kelen ye o a bɛ dilan bɛɛ ka nafa kama bon fɛn bɛ dilan jamana ka nafa kama donc o sumaya ni nafa ka dɔgɔ o pɛrɛdi de ye o nafa t'o la o. bon pour le moment degun min b'an ka sira in kan o tɛ degun juguba ye o ye ani siradilanlaw yɛrɛw cɛ ye komi pont doni yɔrɔ dɔ bɛ o ye sira koro o yɔrɔ ninnu doni o doni n'o bɔli o de ka gɛlɛ a ma dɔɔni sinon k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ b'an ka sira in kan non gɛlɛya t'an ka sira in kan parce que yɔrɔ i b'a dɔn yɔrɔ kɔni tɛ se ka dilan ka ɲɛ n'a ma dilan kɔni i y'a mɛn i bɛ lafiya yɔrɔ la f'a ka dilan fɔlɔ de donc i bɛ sɔrɔ ka lafiya mais n'a ma ban i tɛ se ka lafiya ɲini bon pont dondaw ni bɔda ninnu u bɛ to ka ɲinɛ o de kɔ o degun de b'an kan sinon degun foyi t'an ka sira in kan nin waati in na. degun b'an ka gidɔrɔnda la yan parce que u tɛ sira arrosé ka ɲɛ poussière bɛna ɲini k'an faga bon n'u nana n'u ye ji bɔn ji tɛ yɔrɔ tɛ ɲigin ka ɲɛ bon poussière b'an na bi u bɛna a ye minɛnw bɔ yan fɛ kunna a ye na kɛ tan baara tɛ ka avancer quoi bon mun kɔni ka di ne ye k'a fɔ gouvernement ye ni sira in sera ka teliya o de ka d'anw ye parce que anw bɛ degunba de kɔnɔ gidɔrɔnda la yan ala se ka baara k'an fɛrɛ ma an ye mɔgɔ ninnu ɲininka u ko a défaut bɛ gouvernement de la ko parce que ko gouvernement de tɛ ka wari d'olu ma o de f'an ye u tun ko k'u bɛ baara jɔ ko gouvernement tɛ ka wari d'u ma bon an t'a dɔn nin ko kun ni ju tɛ a ko la u b'a ko gouvernement don u b'a fɔ ko mɔgɔ b'a ko u ka wari bɛ gouvernement de la bon an bɛ se ka welewelekan fɔ gouvernement de parce que gouvernement de olu bila baara la an tɛ satɔ mɔgɔw don an bɛ gouvernement de n'u ko k'u ka wari bɛ gouvernement ka wari d'u ma k'u ka baara kɛ an fana ka se ka lafiya Moribabugu yan n'o tɛ an bɛ degun yɛrɛ yɛrɛ de. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ale de bɛna bi ta ɲɛfɔ an ɲɛna. Burkina Faso jamana kɔnɔ san 2015 septembre kalo la surasi minnu barala ɲɔgɔn kan k'u bɛ furanjɔrɔ k'a fɔ jaso n'a ma sira sɔrɔ n'a ɲɛmaya fɛnɛ kunbɛn Général Gilbert Diendéré bolo u ka kiiri dayɛlɛla tarata tɛmɛnen wulatile yan b'a fɛ Burkina Faso la Ouaga nka kiiribulon kɔnɔ maa minnu ka lapasabaw ni o ye surasiw ka lapasabaw ye olu ye a jira k'a fɔ kiiri bɛ ka dayɛlɛ cogo min na olu ma ɲɛta kun ye nin kiiri in na o kumana olu b'u yɛrɛ ta olu sen n'a ye lapasali la bulon kɔnɔ kabini o kɛra kiiri ɲɛma ni o ye Seydou Ouédraogo ye ale y'a jira k'a fɔ kiiri bɛ dulon o kuma an b'a ladɔnniya k'a fɔ san 2015 septembre kalo tile 16 Général Gilbert Diendéré ni surasi dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka Michel Kafando ka fanga ka nwara da a la nka jamanadenw ma sɔn ko in mɔ a labanna ka ko in dabila barisabu ka da ka surasi tɔw fɛnɛ kun ma jɛ ni ko in ye kabini o kɛra surasi tɔw bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na n'a ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mɔgɔw ka n'olu lakoli o yɔrɔ bɛɛ a ye fanga in bila o si ma kisi minɛni mɔ a ka kiiri min n sigira sen ka tarata wulatile yan b'a fɛ ka fara Blaise Compaoré a ka minisiri kɔrɔ ka minisiri min ɲɛsinnen kun do Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛnabɔw ma Général Djibril Bassolé kiiri in bɛ sɔn ka kɛ kalo caman de kɔnɔ maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu somɔw fatura furanjɔrɔ ka fɔ jasotɔ maa 10 ani maa 4 ani maa 270 minnu joginna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kiiribulon kɔnɔ maa 82 minnu fɛnɛ minɛ bɛ ka fara Général Gilbert Diendéré ani Général Djibril Bassolé ka olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan maa degunnenw wale kelen maa minnu somɔw joginna ka taa se maa minnu somɔw fara olu kɛn bɛ ka ɲɛfɔ cogo dɔ sɔrɔ maa minnu ka lapasabaw ka banna ka don kiiribulon kɔnɔ ko siga t'a la ko u bɛ ka dabɔ de walasa maa minnu yɛrɛw de ka kiiri yɛrɛ de kana se ka kɛ o bɛ se ka bali sira o sira fɛ k'o de bɛ minɛ sa ko wa ko lapasabaw u ni maa minnu jɛma kan de ye nin ye. Congo Kinshasa jamana ɲɛma ni o ye Joseph Kabila ye a ye diɲɛ di diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ani farafinna tɔnba Union Africaine Commission ɲɛma Tchad jamanaden Moussa Faki Mahamati mɔ k'u ka laɲini bɛ se ka sabati n'o ye maa filaw ka Congo jamana taama ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ka babu sentigi ni o ye Stéphane Dujarric ye ale de ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya k'a fɔ badaki dɔ jaabira ka bɔ Congo Kinshasa yan b'a fɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ka bataki
ki chile kɔfɛ min b'a sɛmɛdiya ka fɔ jɛngɛlen doni a ye donga kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Antonio Guterres ni Musa Faki Mahamati fɛ don min kɔni do o kɔni wɔndɛ nka octobre kalo laban daw la san 2017 Ameriki jamana lasigiden min bɛ jɛnseligina ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ ni o ye Niki Haley ye ale ka taama dɔ senfɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a kun y'a dajira Congo Kinshasa ma ɲɛmaw la k'u wele a cogoya bɛɛ lajɛlen la jamana kundisigi ka lataw ka se ka kɛ waati koronin kɔnɔ jamana kɔnɔ don min kɔni fɔlen do jamana ɲɛmaw fɛ Congo Kinshasa k'o kɛ jamana kundisigi ka lata do ye o ye décembre kalo tile 23 nata ye san 2018 nka hali la maa caman dan tɛ o la fangasiinamatɔ minnu bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ olu ka laɲini ye fɛn min ye jamana ɲɛma Joseph Kabila k'i jɔ de k'a fɔ da la n tɛ jamana ɲɛmaya ɲini bilen o de sen tɛ kɛ fɔlɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2017 marisi kalo la jɛnseligina ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛba 2 olu bɔnɛna o ni na Congo kɔnɔ dɔ la min bɛ wele ko Kasai maa minnu kɛra sababu ye k'u fa o ma se ka su dɔ o kɔni dankun bɛ fɛn min na o ye dingɛbaw minnu tigɛ bɛ ka maa caman su don ko Charnier k'o caman de bɛ Kasai kɔnɔ in na o tuma na maa 2 ninnu dakun kun y'o sɛgɛsɛgɛli de ye ni olu yɛrɛ labanna ka kundo jɛnseligina ni tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ Congo Kinshasa maa ɲɛmaw fɛnɛ kɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ nka o n'a ta bɛɛ foyi sen tɛ ɲɛ sɔrɔ jɛnseligina ni tɔnba Nations Unies bɛ ka sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ kɛ jɛnseligina ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu kɛlɛcɛ 15 fɛnɛ fa cogo kun ka ban bulabulalamandigiw o kɛra Congo Kinshasa kɔnɔ dɔ la min bɛ wele ko Nord Kivu ka bɛn ni décembre kalo tɛmɛnen ye o fɛnɛ sen tɛ ɲɛ sɔrɔ Guinée équatoriale kere ye i dandigɛ février kalo tile 26 k'a fɔ fangasiinamatɔ min bɛ wele ko citoyen pour l'innovation wa ale de kelen fɛnɛ ye fangasiinamatɔ ye Guinée équatoriale jamana kɔnɔ k'a tin bɛɛ a tɛ lakodɔn bilen fangasiinamatɔ ye a ka maa minnu bɛ wasabulon kɔnɔ ni olu bɛ ka fangasiinamatɔya baaraw fɛnɛ kɛ o bɛ dabila olu fɛ bawo jamana lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bɛ ka jira k'a fɔ u ye ŋwara da jamana yɛrɛ de la maa taɲɔn na a tɔndenw na olu minɛ bɛ k'u datugu bi wa kaso girima de bi sɔn ka da u kun don nataw la u ka lapasabaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ ma jɛ ni a ye u bɛna wele da ka ɲɛsin sanfɛ kiriw mɔ hali bi jateminɛ ka kɛ maa minɛnw kun kan ko in sɔrɔla novembre kalo tɛmɛnen de sigida ɲɛmayaso min wele Guinée équatoriale ko Akonibe ni a bɛ Guinée équatoriale la worodugu yanfan fɛ ka digi a kɔrɔyanfan kan polisilakaw de ye fangasiinamatɔw ka nisɔngoya kɛnɛ dɔ de jɛnsɛ o senfɛ fangasiinamatɔw ka nubaw fɛnɛ ma u sigi k'u da k'u bonbo ye u ye ŋwara da lakana tigilamaw la lakana tigilama dɔw jogina tile damadɔ o kɔfɛ Guinée équatoriale faaba la Malabo lakana tigilamaw ye ŋwara da fangasiinamatɔn citoyen pour l'innovation a jabala la maa 100 ɲɔgɔnna o minɛna a tɔndenw na a secrétaire général yɛrɛ ni o ye ɲɛmaa ye o fɛnɛ bɛ maa minɛnw na jamana kiri ye jaki min ɲɛsin u mɔ o ye ka soroba ɲaami wuli jamana kɔnɔ ni ka ŋwara da jamana ɲɛmayaso la Guinée équatoriale faamaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ fangasiinamatɔn ni o ye citoyen pour l'innovation ye ko n'i y'a jateminɛ ka ɲɛ k'i b'a ye k'a fɔ a kɛmɛ ka mamurutilen de fari da ni fangasiinamatɔnya ye barisabu ka da ka ko maramafɛn ti ba a tɔndenw bolo citoyen pour l'innovation fangasiinamatɔ ɲɛma Gabriel Nze Obiang ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale bilama jɔrɔmɛ ni a ni de ye ko barisabu ka da ka ko ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a fatɔ de don jamana fanga fɛ Afrique Sud jamana wasablo yi dandigɛ tarata tɛmɛnen k'a fɔ sira bi se disa ka laɲini dɔ sabati laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye farafindenw jɔn bɛ u niyɔrɔ la dugukolo ko ta fanfɛ cikɛ dugukolo a bɛɛ bɛ nazaraw de bolo bawo Afrique Sud jamana yɛrɛ siya woloma fanga min kun bɛ yen o kun ye nazara fanga de ye yanni farafinw ka fanga sɔrɔ ni Nelson Mandela ka nali ye o kuma na dugukolo fanba bɛɛ lajɛlen bɛ nazaraw de bolo Afrique Sud farafindenw u ka laɲini de ye ko in bɛ se ka tila bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ sabu ka da ka olu yɛrɛw ye farafindenw minnu ye Afrique Sud jamanadenw do nka u jɔn bɛ u ni yɔrɔ ta la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ wasadenw u sera k'u bolo kɔrɔta ni ka jɛn ni a ye k'a fɔ laɲini ye fɛn min ye ni o ye segin ka kɛ dugukolo kan Afrique Sud ka denw ni ɲɔgɔn cɛ k'a tila farafinden fɛnɛ ka se ka ɲaga a niyɔrɔ la ko jɛn kɛra n'a sariya se ye jɛkulu mangani dɔ sigira sen kan min ka baara bɛna ɲɛsin a waleli ma nka a kɔni bɛ yɔrɔ min na o ye ko in da se a ma kuma o kuma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ laban ka taa balan k'a sabu
sababu kɛ ko in yɛrɛ a ɲɛ ka misɛ wa ni ma ɲa k'i b'i kɛ a baji ka a laban bina ɲuɲu ni ɲaɲa fɛnɛ wuli politiki bina k'u ka o de kosɔn da tur'a la kuma o kuma labana ka fari fa ni k'a da ye dɔ ye nka ma min kɔni be ni kuma bɛɛ o kɔni da bɛ a la o ye ANC fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ a denmisɛnnin ɲɛma min kunfura dama kun bi ŋwara da jamana ɲɛma Jacob Zuma na n'a ma ɲa a yɛrɛ bɔra ANC fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ka taa ka fanga ɲini jɛkulu sigi ko combattant pour la liberté économique Julius Malema denmisɛnnin jɛma gwani min ni kuma bɛɛ ni jamana ɲɛma kɔrɔ Jacob Zuma kungo ka bi dandigɛ wasablo kɔnɔ n'a kun bi manga ci walikelen ka co ci a la o denmisɛnnin de ko do ale fura dama a dan nɔrɔlen do ko in na ni ye Afrique de jamana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ siya woloma fanga o kun bɛ jamana kunna kuma min ni o ye apartheid ye dugukolo 100 sarala 85 de kun bɛ nazara bolo nka siya woloma fanga nane ban a bɔra 85 100 sarala ka kɛ 73 ye hali bi 100 sarala o de kosɔn Afrique de farafin u kamɛ ko hali bi ko in ye tɔ ka jɛ ye u b'a fɛ u yɛrɛ dugukolo dɔ ka di u ma an ma bila dɔnniya k'a fɔ san 2000 waatiw la Zimbabwe jamana fɛnɛ kun ye a ɲɔgɔnna dɔ kɛ o ta kɔni ye sira sɔrɔ barisabu ka da kan o ma da bila da girinda la ka sin ka jagoya ndaraki nazaraw la k'a bila Zimbabwe farafindenw ka bolo kan o do Robert Mugabe y'o sariya se ta ko réforme agraire tubabu minnu bɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye olu caman ka Zimbabwe jamana bila ko ta fan wɛrɛ fɛ. O bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la laseli nata ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn.